n'o bɛ fɛn di an ma o ye courage ye n'o bɛ an sɔn fɛn na o ye cɛsiri ye o la ni ala sɔnna wula in na teliya la kɔni an nisɔndiyalen mɔgɔw k'a partager k'a di ɲɔgɔn ma joona k'a ɲini appelkɛlaw fɛ appel bɛɛ ka to yen fɔlɔ ka d'a kan an bɛ baara la voilà mɔgɔw ka appel to yen ka d'a kan nin waati in na appel kɛ téléphone yɛrɛ bɛ baara la o la ni ala sɔnna wula in na fɛn damadɔ bɛ an b'a fɛ ka kuma o kan an bɛna kuma kilisi dɔ kan kilisi min ne tun t'a fɛ ka bila réseau kan n ma deli k'a fɔ aw ɲɛna ko n t'a bila n tun t'a fɛ ka bila réseau kan a bɛna bila sa an ɲɛ b'a la a ka di mɔgɔw ye an ɲɛ b'a la mɔgɔw mako bɛ an ka dalilu la kosɛbɛ wallahi dɔw b'an wele ka kuma dɔw fɔ a bɛ mɔgɔ ɲɛji jigin karisa i ka dalilu ni i ka dalilu sababu kun tɛ ne kun bɛ ta i ka dalilu kɛlen nin bi cɛ ala barika n bɛ ka n yɛrɛ dahirimɛ sɔrɔ a la n bɛ dugawu kɛ mansa ye nin kumabaw ye dɛ a tigi yɛrɛ b'a fɔ ka d'a kan ko fɛn tɛ n bolo ka d'i ma dɛ mɛ n bɛ dugawu k'i ye ale fɛ dugawu yɛrɛ tɛ fɛn ye k'a sɔrɔ dugawu ka bon fɛn ye wallahi dugawu ka bon fɛn ye an y'a bila nin dɔrɔn de kama o la wula in na Mamadu an b'a fɛ ka kuma o dalilu in kan ani mɔgɔ minnu tun bɛ kuluwo la n'an b'a fɔ ashabul kahfi dunge mɔgɔw olu tun bɛ kuluwo la an y'a fɔ ye ko n'i ye mɔgɔ ninnu tɔgɔ dɔn u tɔgɔ dama dalilu de don bi an bɛna o dalilu fana di ma a bɛ kɛ cogo di ni ala sɔnna inshallah ka yira mɔgɔw la u ka cɛsiri dalilu ye baara de ye a tila k'a fɔ mɔgɔw ye fɛn bɛɛ tɛ sɔrɔ réseau kan hali a ka di mɔgɔ caman ye fɛn caman bɛ an ka bila morikɛ dɔw sigila ka so kɔnɔ ko ale mago b'a la ko waatiya dɔ bɛ yen nɔ k'ale y'a mankutu mɛn k'a bɛ n'i y'a baara i bɛ nafolo sɔrɔ i tɛ san dafa fiyewu ko ala k'i jɛ fara nafolotigiw kan ko n'a sɔrɔ ne bɛ se k'a ci ale ma ko dalilu bɛɛ tɛ ci ma ye ko yan karamɔgɔ ayi ko ale ne n ko i kalan na mɛ a y'a kalan yɔrɔ fɔ k'i karamɔgɔ jɔ a y'a karamɔgɔ fɔ k'ale bɔla nin san cɛ k'a bɛ san 10 bɔ ale bilasira ni dalilu fɛn fɛn ko halisa k'ale ma fatuhu sɔrɔ ne ko n ko e ka san 10 kɔfɛ e ma se ka fatuhu sɔrɔ karamɔgɔ tɛ ka dalilu dilenw na e bɛ sigi téléphone kɔfɛ yɔrɔ ko ne ka nin dalilu nation ninnu ci e ma ten o fɛn tɛ koyi dalilu mago bɛ fɛn dɔw de la dalilu dɔw bɛ yen o ni ko dɔw ka kan wallahi mun bɛ se ka di ten an bɛ ala k'olu de di hali an bɛ ka mun di nin dɔw yɛrɛ tɛ di ten wala mɛ an b'a di kɔnɔnajɛya kama mɔgɔw ka se ka dimi bɔ u yɛrɛ la an bɛ ka nin dalilu min fɔ wula in na ni cɛw cɛya dɔn i b'i kulonkɛ cɛw la i b'i kulonkɛ cɛw la n m'a fɔ i bɛ bin mɔgɔw kan dɛ nka i b'i sago sɔrɔ adamadenw na tuma dɔw la ka tɛmɛ o kan dɛ aya ni masa ko min ye ne masa ko a to yen an b'a to yen ala k'an bɛ sababa ma sanfɛ cɛw danni kɔrɔ tɛ ko a bɛ kursi de la cɛw danni ye jumɛn ye n b'a fɛ ka nin ko in kɛ mɔgɔw ko k'a tɛ kɛ wa n b'a kɛ parce que a ka ɲi n ka ɲɛnamaya ma a ka ɲi adamadenw yɛrɛ ma a ka ɲi n kɔ ma masa i b'a sɔrɔ dugu dɔ la laada dɔw bɛ yen nin ko in na nin tɛ i tɛ nin kɛ dɛ n'i ye nin kɛ i fɔ ka t'i sa i tɛ kɛ mɔgɔ ye an fɛ yan bari o tɛ laada tɛ dugu la dugu dɔw la ko simanso tɛ jɔ yen n'i ye étage jɔ dɔrɔn k'i tɛ si sɔrɔ a kɔfɛ o bɛ yen dugu dɔw la n'i tugu ka taa ni dɔnkilidala ye a ka fasa da i la a ka fɛn dɔ da i la mɔgɔ ma nisɔndiya o ma tɔgɔ sɔrɔ wa o bɔlen kɔfɛ e tɛ si sɔrɔ a kɔfɛ ala k'an bɛ sababa nin bɛɛ bɛ laadaw bɛ yen nka fo k'a faamu dalilu bɛ se ka nin bɛɛ furakɛ wallahi dalilu bɛ nin bɛɛ furakɛ dalilu ɲuman bɛ adamaden bolo i bɛ nin bɛɛ kɛ foyi tɛ bɔ a la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tilen nka ni dalilu t'i bolo ka nin kɛ mɔgɔw ka fɛn kan k'a sɔrɔ a fɛn latigɛ kan tɛ da ni bɛ mɔgɔ caman sɛgɛn u bɛ to ka fɛnw haramaya k'a kɛ bidaa ye n'a fɔra ko ka taa jeni walima ka taa tiɲɛ e bɛ taa maga la k'o bɛ k'i ma kɔlɔlɔ ye parce que i kan ka min kɛ ka a kunbɛn i tɛ se o dɔnniya tɛ yen ala k'an bɛ sababa ma o la wula in na an bɛna kilisi dɔ de di kilisi min n'an ma bila maa mana kɛ setana kɔnɔ i bɛ fitina dɔ kɔnɔ k'a tɛ ka se ka ban dɔw ka faama kiri tɛ ban ala k'an kisi olu mana nafolo sɔrɔ tuma o tuma u bɛ taa kiri lawuli kɔnturu la kiri tɛna ban tigɛ la ka jaabi d'i ma a tɛ lafiya n bɛna min d'aw ma nin a y'a kɛ fitina mana bonya cogo cogo a bɛ datugu nin ye ka tasuma yɛlɛma ka kɛ jisuma ye yɔrɔ kumaba ye dɛ ka tasuma k'a yɛlɛma ka kɛ jisuma ye a faamuyara kuma dɔ la i b'a sɔrɔ bɔgɔ bɛ taa bɔ dɔ ka den kɔ furu la parce que dalilu in yɛrɛ nafaba dɔ ye e bɛ bɔ mɔgɔ ka den kɔ furu la ala bɛna se nɔgɔya i bɛ nafolo sara ni nafolo sarala furu ko nɔgɔyara ka ban i bɛ taa sɔrɔ mansaw bɛ gɛlɛya kɛ
Modola ka karaba ka dati do di ko no ma ke don ko to dendi mabbe badi on ni na ni delu don ko bi twitala delu yelma to do be no angra mo ni ya ka ke chula bono fentita ni mo yi jigi ka bo bono fen ko o ki jamba place la o be ko genga bu ko muli kono ka fa ka to ya on meta on de situé e be ko yin amna delu mindi ngam ko to ke to sugu numbla kada ka bisira mo nyuma chama mo sa noye afamera nga nengo ni ko tike atike ala de kango kere nga ala ya sawu dan hadima o delu de mena delu inda uma yel miya fo ngo wala da do abina fo desu ati abet sira nye fo yel delu yel ma chugo mbini bula be kono tongo fin don yel ma ko demo do do abet sika di roni kini amena minda uma o ye ko datu sirai ko lo mana ki dala kati banfiu ninke angara mo ke to fila bala ni be dugu kono dugu min ka do walma dogo abi problem sa ka dugu ma ka bele sa de kono to nyini ba bele jema den kono to ni rati bada ira la bele bele man den kono to ta ibita kilisi kala kilisi flani iba ko to bismillah ah ambi se ka ba sitalo ikon bi hakili to la youtube la ka teke kan ka di nyoma tout bismillah tout bismillah tout bismillah mini kononton fenyanen kononton fentienen tani kononton jon ga kiri bana dugu musokoroni ka kiri bana kabito fo jonyi kabito fo dugu masake yan ga dugu je dugu masake fasara yan ga dugu je dugu masake basara ni kiri miye ni kiri nte kiri botaye ni sami fineni ni soma sami fineni ni sayinte sanatai ango fisi fasa komi fini furo mi flani ta sira kelen to la ango fisi fasa komi boke sira mi fle ta sira kelen to la donc shekilin polonfo tuba kamana gan foba kamana gan jakuma kana sebe nyene nyembola ga ka ta fente ne ko ala ne ko akira ha ne krisi kelende wallahi ne krisi kelende angara mo ka kilisinta ambina do kono kilin kata ne be singa ka tela ba fam ibe bela den kono tonta ni ko gelen yɛrɛ do ko dugu problème ba jamana fo société ka problème baw la pour que ko in ka datugu ka ban pew dati do akuma la ni mama ye ni da ka ibe ala be ko bla dara min bi nyina ko in ko ibe ta o ke cogo ina ibe ta kungo kono ibe ta kote fara de nyini kote fara kerkete fara ibe kla ka nyama fusa walma ibe ta nyama fu bo kungo la ni kilisi ibe na kote dabio idala kote fara iba dajo ida kono iba foko tout bismillah mini kononton ko nyanen kononton ko tienen kononton jon ga kiribana dugu musokoron ga kiribana kabito fo dugu masake yan ga dugu masake fasara yan ga dugu masake basara ni kirim flan ni kirim te kiri botay ni sami fineni ni sogma sami fineni ni sante sannatai ango fisi fasa komi fini furo mi flane ta sira kelen dola ango fisi fasa komi boge sira mi flane ta sira kelen de ula shekelin polon fo tuba kamana gan fo ba kamana gan jakuma kana sebe nyene nyemula nga ka ta fente ne ko ala ne ko akira iba shien kono to ke kote farala ka nyama fuke ka siri ka ta kaburu dola ka kaburu kerra wogombe ka doala ne shuma kuma dati do akola le abana afamera ebe ngania de silfro ne ka ni ko problem mi mena ni ka sache ata fe ka ko dabla setine ka kiri continue alamba nyine fe nogoya do akola o me karsa ko kabina ne genga buka jamana ka ni mo ko kabi genga boy ka jamana ka ebe jamana mina ma fo kata baga do ma ka problem kire do kare
mais papier ko problème na ɲɔgɔn na ko an bɛ gengal i labɔ an ka jamana kan n'u ye 72 heures d'i ma n'a tɔ tora minute 10 ye ne ni kɔni bɛ se ka k'a kɔnɔ ne nin k'a kɔnɔ i bɛ to jamana kɔnɔ i bɛ to jamana kɔnɔ i b'i balima a bɛ se ka hali balima dɔ bila a la i ni maa min ka sɔrɔ o bila a la dalilu yɛrɛ di kun y'aw ma o ye wallahi kana na anw wele kana an yɛrɛ to fiyewu i jɛ k'a ta i k'a di balima ma k'a kɛ i b'i yɛrɛ sutura n'a ye a faamuyara wala i b'i ka ŋaniya de don a la ne jɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen a bɔra muso dɔ kɔ furu la o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ kalanyɔrɔ de la koyi u ko muso in ti d'a ma ko yanni ko a ye dati dɔ de di ko na wala ko n'a m'o kɛ ko yanni ni muso ma furu kɔnɔ muso tɛ se ka samiya banni kɔnɔ an karamɔgɔ dalilu de y'a to a y'a kɔnɔ fo a ɲɛna waati mɔgɔw ka dalilu ta k'a kɛ o dalilu fana bɛ yen an y'o dalilu dɔ bila o ni tɛ kelen mais nin ka girin n'o bɛɛ ye nin ka girin n'a bɛɛ ye ko datugu sira kan mɔgɔ mana ɲɛdɔn k'i la ale hakili la ɲɛtaga min k'o bali nin b'o kɛ mɔgɔ bɛ se k'i mɔgɔ gɛn ka bɔ baarayɔrɔ la mais n'i ma farati i bɛ baarayɔrɔ yɛrɛ ɲagaminen nin de an tɛn'o kɛcogo bila o cɛ ka jugu mais n'i ka ko datugu ko mana bilen cogo cogo parce que mori caman b'a fɔ ko datugu yɔrɔ bɛ yen ko dɔ mais ala k'an kisi ka ko bilan yɛrɛ ka bila ale da la walima i ka ko bilen kun s'a ma a sɛ faga n'a ba faga ti ban nin na sɛ tɛ faga nin na ba tɛ faga nin na ni nin kɛcogo de ni bɛlɛ don i b'a kɛ bɛlɛ la bɛlɛden 9 n'aw bɛ dugu kɔnɔ kelen fili dugu kɔrɔn fɛ kelen fili dugu bani fɛ kelen fili baba fɛ kelen fili filibi fɛ dugu kote 4 bɛlɛ tɔ ye den jeli ye bɛlɛden 5 o tɔ mara i bolo fo ka taa ko ɲɛnabɔ ni ko ɲɛnabɔla tuma min na o fili ka b'i bolo a faamuyara ni lahara de don ayi wala bɛlɛ 9 bɛ k'i tigɛ kɔnɔ i b'a kala la de siɲɛ 9 nadi ko baw don komi entreprise baw ka problème don problème dɔ y'a sɔrɔ ka ko yɛrɛ jɔ a tɛ se ka taa ɲɛfɛ a tigi fana y'a laɲini a ka kiiri ka kɛ pour que a ka laɲini ka sɔrɔ kiiri tɛ ka kɛ pour que ko ka ban fitinɛ in ka ban olu ni ɲɔgɔn cɛ teliya la nin kɛ a faamuyara i bɛ kɔtɛ fara ɲini kɔtɛ farajala tila i ka foto ɲini ka yira mɔgɔw la u ka se k'a fɔ ka tila ka ɲɛmafu ɲini k'a siri ɲɛmafu kɛlen k'a siri kɔtɛ i kɛtɔ k'a siri kɔtɛ da de i bɛ kilisi de k'a la tu bisimila parce que mɔgɔ caman bɛna fɔ kilisi in ka jan mais n bɛna a kɔrɔ fɔ aw ye kelen kelen tu bisimila minimini 9 ko ɲani 9 ko tiɲɛni 19 ko min ɲana o ye 9 ye ko min tiɲɛna o ye 19 ye jɔnni ka kiiri banna dugu musokɔrɔnin ka kiiri banna n'a ka di ye n'a sɔrɔ mɔgɔ 2 bɛ jugement la kiiri ka se ka ban i bɛ ala deli a ka kiiri ka da o don na nin kɛ tan i ni mɔgɔ min bɛ fitinɛ la ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ ka tɔɔrɔya las'i ma a tɔgɔ ta musokɔrɔnin ko i k'ale bila nɔ la ne ye don sisan ne b'a fɔ jɔnni ka kiiri banna Mohamɛdi Sanu ka kiiri banna k'a bɛ t'o fɔ jɔn ye k'a bɛ t'o fɔ dugu masakɛ yanni ka dugu jɛ dugu masakɛ fa sara n'o fa sara est-ce que o bɛ kuma caman sɔrɔ yanni ka dugu jɛ dugu masakɛ ba sara est-ce que e ka kiiri ko e yɛrɛ tɛna e na se k'a fɔ wala nin de y'a kiiri cogoya ye ka taa yanni ka dugu jɛ dugu masakɛ fa sara yanni ka dugu jɛ dugu masakɛ ba sara nin kiiri min ye nin kiiri in tɛ kiiri bɔta ye nin san min finen nin san in tɛ san nata ye nin sɔgɔmada san min finen nin an ko fisi fasa komi fini foro ni mɔgɔ min taara fini foro la i b'a sɔrɔ fini jiw ɲagaminen don ɲɔgɔn na a fini kelen tɛ taasira kelen t'o la fini foro min ye nin ko taasira kelen t'o la an ko fisi fasa komi bɔgɛ sira est-ce que taasira kelen bɛ bɔgɛ sira la k'a fɔ kunun n tɛmɛtɔ y'a kɛ yɔrɔ dɔ i b'a fɔ bi fo n ka taa ye est-ce que o don i bɛ se ka dɔ kɛ yɔrɔ dɔ i yɛrɛ si mɔ i tɛ se bilen taasira kelen tɛ bɔgɛ sira la o kɔrɔ sira si tɛ yen k'i bɛ nin sira in na ko nin bɛ taa bɔgɛ yɔrɔ la tukɔnɔ bɔgɛ yɔrɔ la o de kosɔn bɔgɛ sira taasira kelen t'o la donc o la i b'a fɔ ko sɛ kelen pɔlɔn fɔ npɔlɔn ye mun ye npɔlɔn ye fɔlifɛn dɔ ye komi dusukɔni fɔlɔ bɛ fɔli min fɔ npɔlɔn de bɛ yen a bɛ fɔ sɛnɛkɛlaw de kun mais kalama de bɛ kɛ k'a fɔ mɔgɔ min ye sɛ kelen ta k'a bɛ npɔlɔn fɔ n'a a dun kana ci kamanagan tɛ taa yan o de kosɔn u ko tu b'a kamana gan fɔ b'a kamana gan e min bɛ k'a fɔ i kamana gannen don e min ye npɔlɔn yɛrɛ tu sɛ kelen ka npɔlɔn kɔni fɔ i bɛ kamana gan jakuma kaana sɛbɛ ɲɛnɛ ɲɛ b'a la a ka tafɛn tɛ o kɔrɔ ni cɛni min b'a ka masaya la e mɔgɔ min b'a juguya la i ɲɛ b'a la nka i ka fɛn tata tɛ a ka pilasi i ɲɛ b'a la nka i ka fɛn tiɲɛta tɛ ne ko ala ne ko a kira walahi n ka cɛkɔrɔba ka dalilu ye nin dalilu ko bɛ ten ne ye min bɔ min bolo n b'a lasigi fɔ de
inga chorba ka delbi mo kata afamira ni biga ko chamana de nga ka isinda da madunka toy cheti siga kuma musul siga kuma ni do ma fo jugman sarafi da nyuman sarafi ni mo ya la ni ka beben bekila ali chauffeur la be do be do to ko chandron e be wole sara ko ni sara na mo video e kan ke barola do be ta do to ko chandron ke to ko chandron sone e ba ko kalo sama na ke bibla ninge angara mo cheche ninda koka abikila ka yire nyina kola ma mena fendo foye tellement que clissing ga gele ni ma mi yake i chesri i ka saraka fitin dobo na kera tike na kera nono na kera fen saraka ko ndobo note abi garsiga sirde wallahi clissing ga gele wala ko datu mindo na ko datu ka jo surtout ni ma mi ba fe ka ko gele re bi ka nyama futa mi ke ni bi nyana klimi na ka siri fo ka ti kana nyana klimi angara mo o be nyana klimi sigana de bolo jofro ni ba siri de nyana klimi ne ni o ke ko la ka do kaburu la bana wallahi abana ko ni a chugo ya de afamira ni a chugo ya de ni manata ala ka barka do ala yela man chugo chama bala na ambe ni bilata fo ke dun ko tala ke wati ko tala ni ko ni kuma na chiri kuma na delu do be sika blaka suma nunu na kuma mana fiye dro yela kuma ko ka tan bara e ka tan bara tanya ma fuji ni dro ka bara ni rebe du ko na tanya ma fu san ka pote farasa i ka bara no rechite ta bela san bela yine babela jema de kono to no te babela blema yine ka ko dat ko ki senda ka toy ini ma bi nyona kiri la ka hake no fe sebu ye ka temika idun dal dola jisu tna la dre ka famiyala ibe ni ke ka ala de la pour ala ki ka hake dima nu mana jamfa tike bisi ka warbo ka di ga atifunya ala ka be sababa ma ni a chugo yayi bala yinu